Bamanyale chana musu demse ani makoroba maliko no fuka tabla mu maliko kanala dugu jara me masai tanu ka sebe koro barkada masami biira auna amba sebe koro tanu ka asebe koro barkada nay masai tanu sobare na ka sebe koro barkada misiri chama ke kirola kunti kanu de muhammadu rasulullah ye kishi ani ne ma chama me kanishi alima o bolon ko fe ante singa bada anga janabo sababu no de amul bakoro na amul fakoro na me dugo kuye ka kala ka dugo ka sebe koro yunu fe ko alaka anyame ula on jatigila ko sana be jira ko la ko foka na gushimi kunyman la ko la niskila flan ko la mama de be ka dabe kala kali sumara fule abinya shi obala jere maka bakaro do manira no be nura fm ko fo bi ko no to ani nani tomi murmur duru amela selke no wati na ka bo jala ko ji kunymani ale wardala ne do 76 33 43 03 76 33 43 03 kanuma anteni bla dagri dala ko sabke nyoka chamungula sumara na ko sobe so wona namu kuma so o kalfaleno Mamadou Adama Maïga fena bele de lokama ku gafu jemanga madu fuli obetani kana ka dimba sigara ni watina no bala samu Mohamed Koulibaly ne bele de lokama ko fa misra ko belebele ale mumbe dugu jago mugani tanka wuli ka joko bla senga kuna fondi sabanu no o mesega so antike kono tuko muna Mohamed Koulibaly fa fuli obetani ka asegere o bole ko fe nega karafe so ngara na obe baba Adama Touré modengani bulu no Yusuf Sugoye nega karafe oba ale bulu Jibril Jabate afana be kenen ko na la sumare na foli be tanika asigere Facebook sa no be bolala ko fo o be musokorba nyuma mo de mbolo no de mam kamara mo de Burama Traoré soka bugu info bura ardunura FM bura Facebook o ba ale bolo kuma bara ma afla do sumare na ne to Boubacar Traoré le kanu ba ko mako beti anen ko ka de no de Abou Safna Jaraye o ma afla de na kuna foni ka bande ma mo bi ka lasi o ma Osiratigala mba fo bela jelina maliko na fuka tabla mu maliko kanala ko obisina kurayi akara do mani sanfe no de nura FMI Abou salam alaykum wa alaykum salam Boubacar Traoré beti ambi foki wala nyumando woli jarani lamme ba chen muso demesani makoro maliko no ani maliko kan ame bela jelen fo mum be kan an lamme nura FM sanfe mum be kan laje siraworo fe wal mo be kan lamme siraworo fe ambe be fuku wal mando ame masay tanu ka barkada ka fakoro ni bakoro tanu ku barkada dugu jera ala e bira ana ambe afuka barkada ni ala e don yira ana an kan ka afuka barkada don be silie kada kan ni ala e inyuma dugu je inyuma nyana domina kanka ala foka barkada kuma fakoro ni bakoro ka foku ka dobo suruntu bite ni andon kai biso madena Abou Safna Jara donga ya kadi kosobe ali no ya suro an takara shiro ani dimi akero yeke ngai bolonda awo abibeo shiro ni dimi akero ye nyama ko na ale kaula flo abola fusa masika wuli amawuli abe kaula c'est sûr dans mola na era desina songora na pe nyado okera ali jemuka masika ke ife so madena arama masika shiro ni dimi akara shiro ni dimi awo gani masanya femge awodo anga dala kan anga da masaka ale ya ni manyene bo to bi nyene bo masanya ya alatge afokum ya anga demson ku ka dani yoro ina kadaya anga bla umiran ko na kosobe nala suna sigatala ami doke kanu kacha kosobe ami doke ala ka dodo angar sigala ya rabbi ama abike o nala suna manamita ande be presse ko pasa nyeba bela kosobe aywa namita ambesi wa mu arbitre sirawi kuni che ku baraw nyena ye jambaye arbitre sirawo ka jafa famna kuni che bara nyena nala suna Abou Safna Jara antenne blada agritala ardo partenaire do ame boli bilibili kata olu fanfe ardo Mansour alebe katika ofe 90.00 onyama Yimurbo Traoré Aruna Koulibaly Mackenzie Bakar Dimeka anga chokroba nyimano kati amara Koulibaly fuli obetani ka afena segere ni wati na jako ardo tungarake alebe murja macha samaki anaka chedon fuli betani ku usegere ardo bawle ani ardo ladu ni ardo bele fly buguni unafoni uba agense ala ne Musa Kone siro waraba ale ka wuli ka jo o sababula honorable fuli obetani ka asegere karamoko fane amba fena fo buguni CMDT o kono Abou nambore meta yanfulla sama FM ale Yakuba Kone nyama baya ali sokona danyogo aka jemunka ndame kene sanfe fuli bilasi ama bil suno jeli kuntigi do ame fuli tani ka asegere
sɛgɛrɛ radio jitigi FM ale bɛ kɔlɔnjɛba an kɔrɔkɛ bɛ yen Modibo Sogoba a bɛ baara kɛ SNTD kɔnɔna la foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ka den dɔ fana bɛ anw fɛ yan Bama Ɲare ala ka hinɛ Elhadji Mohamed Jalo la ale ka kalanden Bayaku Jalo Mori an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na Sokabugu o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara n'an bɔra yen an bɛ taa Kolokanikaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye radio Epifani olu bɛ an ka kunnafoni ni ka a jɛnsɛn olu de jara a n'a ka cɛdenw foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Makan Fane Kotrali ɲɛmaa y'ale Lamini Konare bɛɛ k'a ma ko Ivoirien Burama Kulubali Sunkalo Jalo Abdulaye Kulubali fo ka n'a bila Ajaratu Konare la foli a bɛ taa ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Kolokani o dan kun na ye n'an bɔra an bɛ taa Fanakaw fɛ yen radio Dafina ale bɛ yen o ɲɛmaa ye Mahamadu Dunbiya ale bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ promoteur o ye Dawuda Bagayogo ɲamakɛ Japon ale kɔ n'an bɔra yen Abu an bɛ taa Tomiya radio 1 FM ale bɛ yen mun y'an bɛɛ ni de ye n'o de ye Sirima Kulubali ye ale ye ɲɛmaa ye olu bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ docteur Abdoulaye Dambele promoteur ye ale ye directeur caisse de retraite ɲɛmaaba o ye Musa Ba ye an ka musokɔrɔba madame Mungoro Jeanne Kamati foli bɛ lase a ma Christine Mungoro Duguli Christine foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na Sanba Jara Tambour Soja Cenu professeur de directeur d'école fana don ka bɔ Bankasi o kɔnɔna la Abu n'an bɔra yen an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye radio Koto FM ale bɛ kunnafoni ni ka sɛbɛkɔrɔ kosɛbɛ mun ye o ɲɛmaa ye Mamadu Sidibe bɛɛ k'a ma ko Bajo foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye directeur de programme ye o ye Sori I Tarawele badabada foli an b'a lase a ma radio Danbe ale fana bɛ Sikaso kunnafoni a b'a sɛbɛkɔrɔ siyɛlɛ mun ye Yaya Jute o ɲɛmaaba ye ale ye Abubakar Sanogo ni bɛɛ k'a ma ko Butelisi foli bɛ lase Butelisi ma radio Bajɛ FM ale bɛ Tukoto o promoteur o ye Mokhtar Cham ye a n'a ka cɛdenw foli bɛ lase u ma Baliɲa radio Baliɲa ale bɛ Manakɔrɔ ɲɛmaaba ye Yakuba Mariko ye foli bɛ taa ni ka n'a ka maaw sɛgɛrɛ n'an bɔra yen radio Bɛnkola ale bɛ Senu o ɲɛmaaba ye Musa Kɔnɛ numéro 2 foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na Sigija FM n'a ko fɔra a bɛ kalan na a b'o kofɔ o ɲɛmaaba ye Umaru Kulubali Baru foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Asata Kansa ye an bɛ foli taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na kalan na radio FM Jayakura nin waati in na ale bɛ Kaye kunnafoni u b'a sɛbɛkɔrɔ jɛnsɛn foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara mun ye an ka mécanicien belebele minnu b'an bolo ko ɲuman yan n'o de ye Cɛjan ye Musa Ɲare bɛ taa ni ka Musa Ɲare ni ka a sɛgɛrɛ Yusuf Magasuba ale fana bɛ ko ɲuman ni wɔrɔda la kunnafoni a tɛ fɔ a kɔ bada mun ye an sigiɲɔgɔn ye o sabu kɛ mun ye maa sigiɲɔgɔn o de b'i donko ani bɔko ni k'o bɛɛ lajɛlen dɔn ka bɔ ɲana Kajatu Sanuku foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Daniya Tarawele an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye madame Kɔnɛ ka lagare n'o de ye Wolikiya Kulubali Wolikiya Kulubali a bɛ fo kosɛbɛ siga t'a la Abu Safinɛ Jara ni tun ye an sigiɲɔgɔn ye mun ye Baba Daba Ture a yɛlɛla wa Baba Daba Ture a bɛ sanfɛ autorité morale nana a bɛ yan k'a ka bisimila kosɛbɛ n'a bɛ ku quand on parle de football ici sinon moi je quitte je dis ne pas envie de Baba Kaye a bɛ ɲɛ o a ka bolo da autorité morale Baba Adama Ture an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ nin waati in na Faransi o Faransi kelen na ye bada foli an b'a ta ni ka Ali Jiginɛ foli bɛ lase a ma Faransi kɔnɔna la Alasani Fofana an bɛ Alasani Fofana maa fila an b'a fɔ Faransi n'ale bɛ Faransi kɔnɔna la ye Zumana Jakite a n'a furumuso madame Jakite Safiyatu Kamara ninnu fana bɛ fɔ nin waati in na Faransi o kɔnɔna la Aramata Dunbiya Aramata Gorobinɛ an bɛ foli ta ni k'a fana sɛgɛrɛ Faransi Segukaw ka Mahamadu Jawara mun ye foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na Faransi o kɔnɔna o la Abu n'an bɔra Faransi an bɛ taa l'Amérique mun ye an ka fulakɛ sarama bɛ yen n'o de ye Amadu Jalo laada Sumisa bɛ fo min ka laada ni ka ale fo o Amérique kelen kɔnɔna la Gafuru Awa Gindo k'a dɔnmuso ni layidu an bɛ k'a dɔnmuso an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Gindo l'Amérique kelen na ye Bali Tarawele ale b'a anw lamɛn mun ye madame Cissé Abi a bɛ Washington Adam Lee bɛ Washington Aïssata Keita bɛ Washington madame Kebe Kiyatu ale bɛ Washington k'a fɔ a ɲɛna ko a Jakite Madu Ture ka taa bila mun ye Sama Tarawele la olu b'anw lamɛn Angola
kojugu Abu Safna Jara Tɛmɛ. mun ye hali bi Ameriki foli a bɛ taa ni ka damangile ni ka a sɛgɛrɛ Fatimu Jawara jigisigi Fatimu Jawara an b'a fɛnɛ fo nin waati na fo Ameriki kɔnɔ la O ka kɛ. Atlanta n'an bɔra yen Abu Safna Jara Espagne n'an donna Espagne mun ye jaralakaw muso bɛ yen n'o de Alimaɲare foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ O ka ɲi. nin waati na Espagne Espagne. Italikaw fɛ yen mun ye Sori Jalo foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Tiɲɛ. Djibril Touré nin bɛɛ lajɛlen bɛ fo Italie Ayiwa. olu b'a anw lamɛn Italie O ka ɲi. Musa Damele ale bɛ Kɛni. Genève O bɛ Genève. Damele Kɛni tɛ dɛ belebele de don Damele bɛɛ ye Damele Kɛni Abada. ayi non mun ye Musa Damele Damele. an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ nin waati na mun ye Genève o kɔnɔna o la O ka ɲi. Indonésikaw fɛ yen Indonésie. Amadu Bagayogo Baga. ale bɛ foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Tabarikala. Indonésikaw fɛ yen Tiɲɛ. Côte d'Ivoirekaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko min Mamadu Umaru Ba fulakɛ ale bɛ yen an bɛ ale fo Eli Diko foli bɛ lase a ma fo ka n'a bila mun ye Maliyasu la Maliyasu. ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo nin waati na Côte d'Ivoire o dankun o kɔnɔna o la Ayiwa. Tijani Jawara Damangile. ale fana bɛ k'an lamɛn nin waati na ka bɔ Congo Congo. Tijani Jawara foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ O ka ɲi. Ibrahim Traoré Traoré. nin waati na Ibrahim Traoré an b'a fɛnɛ fo nin waati na mun ye foli belebele o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Adama Togola Togola. bɛɛ k'a ma ko Damisi Damisi. sababu ka den dɔ an b'a a fo Ayiwa. Mikos Panthère Noire an bɛ Panthère Noire Tiɲɛ. an bɛ foli ta ni ka O sɛgɛrɛ ma nɔgɔn dɛ. a ma nɔgɔn o ni maaw bɛ ku awɔ ayiwa kosɛbɛ Fatumata Gindo an bɛ Fatumata Gindo a bɛ fo Ayiwa. Worotimi Sidibe an bɛ foli ta ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Ayiwa. Wara Keji foli bɛ ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u Nin sɛgɛrɛ ka ɲi. Dawu Balo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Kulibali Zumana Zumana. fo ka taa bila min ye Seydou Jara la an b'a a fɛnɛ fo Tabarikala. Las o ye Ndagawuli ye Lasi a bɛɛ ye k'an lamɛn nin waati na Tabarikala. n'i ma fili fo Kayi kɔnɔna la Lasi foli bɛ ta ni ka a Ayiwa. sɛgɛrɛ kosɛbɛ a terikɛ bi yan A bi yan. o de ye Japon ye Japon. Fugabugu na Japon ale bɛ fo Abu Safina Jara Tɛmɛ. kunnafoni kɔni ka ca A ka ca. hali n'o y'a sɔrɔ surata in kɛra siyɔrɔ ni den an b'a ko a ta bɛ bɛn o. an b'a ko ta ka di masa ma awɔ Ni an ye masa- dɔ kɛ o Ɔhɔn. denmisɛnw y'u ah seko dɔw dara tile kelen ma o Han? alors denmisɛnw y'u seko tiɲɛ yɛrɛ la u y'u donc an ye seko dɔ kɛ o sabu kɛ jɔnjɔn bɛ maa min bolo n'o ye Algérie ye Algérie o bɔra depuis périmètre la alors kɔnfɛrɛnkaw tɔr'u da so a banna bien ivoiriyɛnw seginna a y'u seginna kunun hali n'u seginna kunun mais u ma segin a ɲɛ yan an n'u bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɔ u ma segin a ɲɛ yan Awɔ. u kɔni seginna l'essentiel mun ka jugu n'olu seginna a ɲɛ kaba hali ka danni ma an gaɲɛna awɔ an ta yan an ta b'an ni Côte d'Ivoire de cɛ an ta la ni Côte d'Ivoire seginna so anw ɲɛ kaba Awɔ. a ka danni ma anw gaɲɛna Kosɛbɛ. a banna Abu Safina Jara Tɛmɛ. mun ye duguba kɔni a wulilen don kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye Danemarkikaw ye olu ye jaabili min kɛ Ma ka anw ca. ka masakɛw fana ye jaabili kɛ ka ɲɛsin u ma kunnafoni ka ca sɔgɔmada la Ka ca. kosɛbɛ an ma ɲini nɛgɛ karafe fɛ n'o de ye Yusufu Sogo ye a ka fɛɛrɛ ni dabaliw k'u sigi sen kan n'o y'a sɔrɔ a bolokɔniden tan ko y'a fari dɔ ye a ka t'i munumunu n'a ye ka na Abu Safina Jara arajo ye Nura FM ye O don. 94 o ye tɔmi murumuru 5 an bɛ lasili kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Wɛrɛda ale la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Umar Diop an bɛ foli ta ni ka sɛgɛrɛ nin waati in na Tabarikala. Congo Pointe Noire Banta Jara Banta a fana Jara. bɛ fo mun ye bɔlɔlɔ o sanfɛla fana a ɲagalen falen don u bɛ ɲɔgɔn na o u bɛ ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn na Ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina rabi ya rabi ama amina Abu Safina Jara Tɛmɛ. sirajan ta ma an b'a dabɔ O ka kɛ koyi. min ye kunnafoni di sɛbɛn fɔlɔ minnu ne b'a ta o de indépendant A ta. indépendant bɛ bɔ n'a ye sɔgɔmada in na nin y'a bɔ ko 5,391 O don. ka bɛn bi alamisa donya ma janvier kalo tile 27 Tiɲɛ. san 2000 ani san 22 mun ye Abilaye Jara Jara. jarakɛ a kumara Komu. a ko mun ye ka ɲɛsin mun ye danoisiw ka mun ye sɔrɔdasiw minnu kun nana an ka jamana kɔnɔna la nin waati in na Tiɲɛ. laɲini kɛra k'a fɔ k'u ka segin ka taa so o siratigɛ de la ko mun ye nanzara jamanaw ye Tiɲɛ. minnu bɛ force takuba o kɔnɔna la ko siga t'a la ko n'Ala de ye sini kɔni yira an na u na sigi ka baabu kɛ mun ye u ka force takuba ni Faransi mun ye a kɛra a sigi sen kan Faransi mun ye a koloba k'o kari Ayiwa. u na sigi ka kuma force takuba a bɛna bila minɛ jumɛn de kɔnɔna la Ayiwa. an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko sini ko nanzara jamanaw u na sigi ka kuma o la kosɛbɛ Ayiwa. Patrick Ba ka fɔ la Ɲɛfɔ. a ko mun ye siga tɛ fɛn mun na
force takuba abena bila minan jumɛn kono u ka ɲɛta abena kɛ togoji sigata la sini u kuma bena ko kan o sabu kɛ ni waati laban ninnu na an ka jamana marabaw y'a ɲini k'a fɔ ko mun ye danow ka sɔrɔsi mun nana an ka jamana o kɔnɔ la k'u mana nacogo ɲuman na k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'u ka segin so o sabu kɛ aw tɛ se ka bɔ ka n'a to an ka jamana kɔnɔ la ka sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaw olu ma yamaruya da aw ma k'u ka segin so o kɔrɔfɔ mun n'a fɔra a kɛra sababu ye ni ka daga belebele ni ka a wuli koyi o siratigɛ la ko sini o tɛ juma ye wa ko min ye visio conférence o bɛna kɛ jamana minnu n'olu bɛ force takuba o kɔnɔ la force takuba yɛrɛ a bɛna bila minɛn jumɛn kɔnɔ la o babu ko o na maana bɔ Ablaye Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ force takuba olu kɔ tɛ wa mun ye nin daga bɛɛ lajɛlen wulila nin waati na o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na mun ye Danemark ka sɔrɔsi minnu n'olu sɛlɛla an ka jamana kɔnɔ mɛnna ka o kɔnɔ la ka sɔrɔ mun y'an ka jamana marabaaw ma yamaruya k'o d'u ma o kɛra sababu ye ni ka daga k'a wuli force takuba o kɔnɔ o la Patrick Baka fɔ la ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ Danemark ye jaabili kɛ ka ɲɛsin an ka jamana masakɛw ma k'a yira k'a fɔ ko olu tɛmɛna sira ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko olu n'an ka jamana marabaaw bɛnna fɛn bɛɛ lajɛlen kan k'olu ka sɔrɔ ka na mun ye an ka jamana o kɔnɔ o la Patrick Baka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in bɛ nin taabolo la i n'a fɔ ko bi force takuba Faransi ka baarakɛminɛn tɛ wa o sabu kɛ Faransi de ye force takuba ni k'a sigi sen kan a sigikun kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bamantu u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na mun ye force takuba ko a sigira sen kan o siratigɛ la mun ye janvier kalo tile 28 sini ta ale wa force takuba u bɛna ci wa a bɛna kɛ cogo di u bɛna Bamanci kɛlɛ ni k'a dabila wa sini kɔni ko siga t'a la o baarabu ko o na maana bɔ sini ye o dɔgɔ duman ye jamana dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ force takuba k'olu t'a la ka ban koyi Patrick Baka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ kibaruya dɔw kɔni sɔrɔla k'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana minnu n'u bɛ nin force takuba a kɔnɔna o la a minisiri caman u kɔni kumara nɛgɛjuru sira o la nka n'i ye Faransi jateminɛ k'a lajɛ ale ka minisiri mun bɛ yen n'o de ye Florence Parly ye ale ye minisiri mun na a ka baara ɲɛsinnen don Faransi a maramafɛn ko o ma a lakana ko o ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la k'a fɔ k'olu bɛna bɔ Sahel kɔnɔna la wa k'olu bɛna bɔ jamana minnu bɛ cɛncɛnfuga kan fɛ wa k'o kuma kɔni t'a la koyi ko maaw da finna k'u ma koro kɔni k'o dɔn ko k'o sabu kɛ mun ye k'a fɔ ko Bamanci kɛlɛ olu bɛn'o dabila mun ye Sahara kan wa Abu Safina Jara k'o t'o dabila da finna ko an ma koro dun k'u tɛ taa bi wa k'u tɛ taa sinikɛnɛ k'u tɛ taa dɛ a ko ten u bɛ taa Florence Parly ko k'u tɛ taa dɛ k'a to mɛ an ka tila nin kow la Patrick Baka fɔ la a ko mun ye Florence Parly a ko k'u siga t'a la olu ye ni kɛlɛ mun ni k'o dabɔ Sahara kɔnɔna la k'o tɛna segin ko abada koyi wa k'a fɔ ko mun ye jamana minnu n'olu bɛ farafinna tilebiya fan fɛ k'u jigi dalen bɛ a jamana caman kan olu dɛmɛjɛkulu n'o ye nansaraw ye u jigi dalen bɛ olu kan lamɛrikɛnw u jigi dalen bɛ olu fana kan walasa mun ye Bamanci kɛlɛ o bɛ se ka kɛ Sahel jamana o kɔnɔna o la cogo min na Patrick Baka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ force takuba n'i y'a yɛrɛ taabolo jateminɛ k'a lajɛ sɔrɔsi min b'a kɔnɔ a b'a daminɛ sɔrɔsi 600 la fo ka n'a bila mun ye sɔrɔsi 800 o ɲɔgɔnna o la o sɔrɔsi 800 ninnu na i bɛna ye k'a fɔ ko a fanba caman ye nansaraw yɛrɛ koyi n'a bɛ Faransi sɔrɔsiw yɛrɛ o kofɔ force takuba a b'u n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jamana damadɔ bɛ olu b'a kɔnɔna la Italie Espagne Suède ani ka n'a bila République tchèque la nka mun ye kunnafoni mun bɛ yen Suède kɔni y'a yira k'a fɔ force takuba k'olu tɛna don a la bilen koyi olu ye nali min kɛ ka ban k'olu kɔni tɛna ko manda ka renouveler cogoya si la olu na t'u ka so o sabu kɛ ko mun ye Wagner ye ko Wagner b'a ka jamana kɔnɔna la n b'a f'i ɲɛna nin Wagner ko in ko u bɛ siran ɲɛ dɛ Wagner jamana in bɛɛ bɛ siran Wagner ɲɛ u bɛ siran o ɲɛ de koyi wallahi Seydu ko k'olu kɔni k'a fɔ k'olu b'u ka mandat ni k'a kurakuraya wa u ka taa takuba kɔnɔna la wa Abu Safina Jara k'o kuma kɔni ko o banna Patrick Baka fɔ la a ko sini jamana minnu n'u bɛ force takuba o kɔnɔna la u bɛna tugu Seydu kɔ wa walima u bɛna tugu Faransi kɔ wa sini kɔni ye o dɔgɔ duman ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔna la Ablaye Jara ale ye kalimukalatigi i bonya o b'a la bɛɛ kɛra k'a fɔ indépendant na i y'ale bila dɔnni k'i bolo don jamana marabaw olu ye jaabili kɛ kunu yɔrɔ Danemark maaw ko olu ye ko bɛɛ lajɛlen k'an n'u bɛnna fɛn bɛɛ lajɛlen kan u m'a fɔ ten ko ten dɛ an ka marabaw ko k'u nkalon don ko wuya don minisiri mun bɛ yen n'o ye an ka porte parole ye Ablaye Mayiga a bɔra kunu jabaranin na bɛɛ y'a mɛn a ko siga t'a la lajiburama fanga waati o sabu kɛ mun ye Faransi ale ka baarakɛminɛ ni force takuba ye ni Faransi ye gɛrɛntɛ ta k'o da lajiburama ka ala ka ɲin'a la ko ka laɲini kɛ ko mun ye danoisiw ka na an ka jamana kɔnɔna la ko siga t'a la k'o kɛra minisiri ko ten a ko mun ye novembre kalo tile 16 tɛmɛnen 2021
bataki sera olu ma u y'a fɔ mun ye Danemarkikaw ye ko a y'a jɔ fɔlɔ a ka laɲini an bɛ k'a jateminɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ na n'o y'a sɔrɔ a tɛ na an b'o jateminɛ kɔnɔna la o n'aw y'a pan ka na k'a sɔrɔ mun ye sira ma da aw ma sira ma di u ka segin hakilima ma da aw ma n k'u ka segin u ka segin an ɲɛ tɛ foyi la u ka segin o bɛ ɲɛ wa kuma tɛ caya u ka segin de u ka segin de a fɔra u ɲɛna tuguni a Suède k'u ka segin dɛ minisiri ko k'u ka segin u ka taa u bɔra yɔrɔ min na u ka segin mankan ma d'an ye an ka sɔrɔsiw bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ an tɛ mankan ko la fiyewu parce que ninnu hakili la ko fɔlɔ jamana in tun bɛ taabolo min kan Batoma sira n'a ye Faransi ja a bɛ jamana damadɔ fara ɲɔgɔn kan k'olu bila ka na sɔrɔsiw cɛ ka na u sela anw kan yan o banna pewu. Le Mali est un pays souverain. a banna a sera ka sɔrɔsiw Faransi n'aw ka taa bɛn fɛn dɔ kan ye a b'o sɔrɔsiw cɛ ka na sela anw da la yan o banna koyi o tun ye fanga kɔrɔ ninnu ye o banna pewu. O banna pewu. O tɛ ɲɛ bilen dɛ ko sabu ka force takuba min filɛ nin ye u tun bɛ baara kɛ ten de ne Faransi ne jamana o jamana mana Faransi ja a b'o sɔrɔsiw olu bɛna ɲangi u ka nafasɔrɔ sira de ko sabu kɛ Mali kɛlen bɛ marché dɔ de y'u bolo quoi Mali tun kɛlen bɛ sugubulon dɔ de y'u bolo quoi bɛɛ ka nin taa ɲini ka taa a waatiw la bɛɛ ka nin taa ɲini ka taa o de bɛɛ lajɛlen faamuna o de banna kuma an jɛn'u kɔ bi an jɛn'u kɔ sini kuma kɔni fɔr'u ye u ka segin ka taa a banna u bɔra yɔrɔ mun na a ye segin ka taa dɛ anw t'a tu k'an nɛmunɛ n'an ye sira d'aw ma k'a ka na a bɛ na tiɲɛ don n'an ma sira di maa min ma i tɛ na yan dɛ kana na dɛ n'i nana i bɛ segin dɛ faama minnu kuma u nɛgɛ o faamaw tɛ bilen dɛ o banna ayi Faransi ka baarakɛminɛn minnu tun bɛ yen olu tɛ bilen dɛ yɛlɛma donna ko rɔ dɛ a banna kosɛbɛ ayiwa i bolo don bɛtɛ i ka dɔn k'a fɔ n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni histoire de Bamako ye i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don Umaru Angoyiba a kumana a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ministre des affaires étrangères k'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel jamanaw k'a dɔn k'a fɔ olu ni k'a dɔn k'a fɔ muso min ni o cogoya ko Sophie Wilmès k'a dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ 7nan k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ wele ko 7e réunion ministérielle des pays du G5 Sahel ani Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ u lajɛrɛ sɛbɛn anw ka ministre des affaires étrangères k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Abdoulaye Diop coopération internationale cɛjan ale ko tɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ réunion a tun bɛ a ju la parce que b'a ka fɔ la nin lajɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɛra jeudi don walima a bɛna kɛ bi jeudi na o bɛ bɛn k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 26 ayiwa o ye bi ye Fasiriba filila a filila o kun ye don jumɛn a filila kunun ko kun tɛ wa alors an ka taa Fasiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 26 k'a dɔn k'a fɔ nin lajɛrɛba in ko a bolo dara lajɛrɛ in a kɛra koyi ministre minnu k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye affaires étrangères ministres ye jamana minnu bɛ yen ni olu ye cɛncɛnfuga a jamanaw ye ni a bɛ wele ko G5 Sahel o jamanaw k'a dɔn k'a fɔ o ministre des affaires étrangères u ye o lajɛrɛba in kɛ lajɛrɛ zɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ Union européenne cogoya la ni o cogoya ko Sophie Wilmès k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ réunion in ju la k'a dɔn k'a fɔ a bɛ réunion in kɛ mɛ waati min na bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min ni o bɛ wele ko tension o ye gɛlɛya ye gɛlɛya a bɛ Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya hak ka jan k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen ni o bɛ tali kɛ Faransilakaw la olu b'a fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ gɛlɛya min ni o bɛ Mali ani CEDEAO cɛ gɛlɛya kelen bɛ se ka don Mali ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen cɛ cogo min na Fasiriba ka fɔ la an bɛ waati min na komi sisan gɛlɛya a bɛ yen kosɛbɛ haka jan hali ni gɛlɛya bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ madamu min ni o cogoya kofɔtɔ filɛ ni o ye Sophie Wilmès ye k'a dɔn k'a fɔ Union européenne maa don wa k'a dɔn k'a fɔ ko Belgique-kaw ka maa dɔ fana koyi k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ premier vice présidente da k'a dɔn k'a fɔ Belgique premier ministre ka vice présidente ale de dɔn koyi Fasiriba ka fɔ la kɔrɔfɔ ninnu senfɛ k'a dɔn k'a fɔ ani Abdoulaye Diop u ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɔrɔfɔw bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ Mali ani Belgique ni ɲɔgɔn cɛ coopération bɛ se ka développer anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni o ye k'a dɔn k'a fɔ badenya partenariat jɛɲɔgɔnya o bɛ se ka tɛmɛ Mali ani Belgique ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔw caman bolila olu kan ka taa se k'a dɔn k'a fɔ lakanako o siraw kan Mali ani Belgique cɛ k'a dɔn k'a fɔ yiriwa sɔrɔ ani yiriwa bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min
min na fadiriba ka fɔ la nin lajɛrɛ kɔni se bɛ k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ G5 Sahel jamanaw la a caman de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ani Burkina nin kɛn bɛ waati ye waati min k'a dɔn k'a fɔ ni coup d'état kɔni a kɛn bɛ nin yɔrɔw la nka n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ madame kɔni a y'a jira ni o ye Sophie Wilmès Sophie Wilmès a kɔni y'a jira k'a fɔ o n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ Mali ani G5 Sahel jamanaw walima k'a dɔn k'a fɔ Belgique ani G5 Sahel jamanaw cɛ ta o ta ma ta togo o togo f'u ka jɛ ka sigi ka kuma k'a dɔn k'a fɔ n'i ye G5 Sahel ta k'a lajɛ jamana min bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni o ka financement fanga ka bɔ a ko la ni k'a dɔn k'a fɔ o ka dɛmɛ fanga ka bɔ a ko la ko dɔ ye Belgique ye koyi Belgique kaw k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni k'u bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ ka G5 Sahel k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ a yɔrɔ la walasa ka se ka cɛncɛn fo k'a lakana k'a dɔn k'a fɔ ko Belgique u ka wulikajɔ fanga ka bɔ a ko kɔnɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musaka ko o siraw kan ani minanko o siraw kan Fadiriba ka fɔ la Sophie Wilmès a kɔni y'a jira k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Belgique ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ ko wa fɛn min bɛ tali kɛ Belgique la wa u na to Mali senkɔrɔ u sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nka i k'a dɔn k'a fɔ min kɔni ye gɛlɛya ye ni k'a dɔn k'a fɔ ni madame Sophie Wilmès a n'a da sera o ma o ti dɔwɛrɛ dɛ min ni o ye transition kuntala ye k'a fɔ ko dɔ bɛ na fara transition kuntala kan ale kɔni u bɛ min ɲini k'a dɔn k'a fɔ Mali autorité transitoire mɔgɔw fɛ minnu ni u bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔ nin waati la u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ date kɛrɛnkɛrɛnnen ka fɔ walima k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ transition a kuntala a bɛ se ka surunya hakɛla cogo min na walima k'a dɔn k'a fɔ élection o ka se ka boloda waati teliya la hali ni a y'a sɔrɔ waati kun fɔlɔ min ni o kun fɔra hali ni o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye bilen nka i k'a dɔn k'a fɔ waati kɔni a kana na janya k'a dama tɛmɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Belgique kɔni na Belgique n'a to Mali senkɔrɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na fɛn min bɛ tali kɛ dɛmɛ ani dɛmɛ na k'o ta ka Mali k'a sɛgɛrɛ dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sécurité o bolo kan dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ développement ni o ye yiriwa ani sɔrɔ o siraw ye k'a dɔn k'a fɔ ko Belgique ko olu na to an kɛrɛfɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nin dɛmɛ ninnu walasa a bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati k'a dɔn k'a fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati ko a sababu ti dɔwɛrɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition i k'a dɔn k'a fɔ a waati a kana janya ka dama tɛmɛ n'a janyana ka dama tɛmɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana ko u na fara Union européenne tɔw kan walima CEDEAO kɛn bɛ ka sanction minnu ta k'an sɛgɛrɛ wa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u na taa o sira kan dɛ nka yanni o cɛ k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛ minnu bɛ yen ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu kan k'o kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu na o kɛ koyi wa u na Mali senkɔrɔma tindi sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na Mali ani Belgique ni ɲɔgɔn cɛ ko coopération ni o ye dɛmɛ ye o bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a mɛnna wa u n'a to Mali senkɔrɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na kɔrɔfɔ ninnu kɔni tɛmɛna k'a dɔn k'a fɔ anw ka ministre des affaires étrangères ni o ye Diop ye k'a dɔn k'a fɔ ani Sophie Wilmès ni o ye k'a dɔn k'a fɔ Belgique kaw ka vice présidente don premier ministre ka kankɔrɔ sigi don k'a dɔn k'a fɔ u ka dankan don kɔrɔfɔw kɔni sɛbɛn kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali k'a dɔn k'a fɔ Belgique n'a to Mali senkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sécurité o bunna kun kan fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ lutte contre le terrorisme o ye banbanji kɛlɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ ko Belgique na Mali dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan o siraw kan Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn don soir de Bamako Umaru Angoyiba foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Sangafola kokota la a ma dan Ala ka hinɛ furu la l'espoir ne ba ale ta ni ya ale ta maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Jeannette Sanogo Jeannette Sanogo a ko ka ɲɛsin mun ye farafinna an ka yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli o ma ko kow bɛ taabolo min na k'a fɔ bi siga t'a la ko don duman ko o bɛ nalen ko ye mun ye Jeannette Sanogo a ko mun ye farafinna an ka yɛrɛ sɔrɔ politique sira kan fo ka n'a bila mun ye an ka sɔrɔ sira kan ko dugu mun jɛlen filɛ nin ye an kana to abada nin dugu in ka jɛ ka an to yen o siratigɛli la ko farafinna tilebiyanfan an ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ wulikajɔ mun n'o bɛ sen na nin waati na mun ye nansara kun kɛlen bɛ ka n'u sɛlɛli min kɛ an ka jamana o kɔnɔna la ni ka an ka jamana nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen ka a ta ka taa n'a ye wulikajɔ mun n'a bɛ sen na nin waati na ko farafinna ba Mali ko an kana sɔn cogoya si la nin waati duman in ko a ka taa k'an togo ye nin waati de ye yɛlɛmali waati ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka yɛlɛma nin waati o la mun ye Jeannette Sanogo ye a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi farafindenw wulilen k'u jɔ k'u sabu kɛ mun ye nansaraw u ye dadigi kɛ an na u ye san caman de kɛ an ka jamana nafasɔrɔ siraw u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛmu ka taa n'a bɛɛ lajɛlen u ka jamana kɔnɔna la wa u kelen tɛ koyi
i bɛ na ye k'a fɔ k'u ne an ka jamana kɔnɔden jugu dɔw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka an ka jamana nafa sira bɛɛ lajɛlen ka taa n'a bɛɛ lajɛlen u ye Janati Sanogo a ko k'a bɛ nin ka waatini bɔ farafinna bɛ dibi la farafinna bɛ dibi la ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ dɛmɛ caman taara ka farafinna k'o sɛgɛrɛ nka hali bi ko farafinna ko an bɛ dibi o kɔnɔna u la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ farafinna anw ne ye fantan jamana ye nka ni dun y'an ka dugujukɔrɔ nafɛn sɔrɔ k'a lajɛ an ka dugujukɔrɔ fɛnw n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ ko i bɛ na ye k'a fɔ ko farafinna man ka kɛ mun ye kɔfɛ ko ye farafinna man ka kɛ fantan jamana ye cogoya si la o sabu kɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo fɛnw a nafa de ka bon fo k'a fɔ ko a nafa ka bon nka nanzaraw de nana a bɛɛ lajɛlen sɛlɛ ni ka taa n'a a bɛɛ lajɛlen o ye mun ye Janati Sanogo a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi wulikajɔ o ka kɛ joona mun ye tilenibaliya mun n'o tun bɛ farafinna kɔnɔna la CEDEAO ka tilenibaliya fo ka na fara mun ye Union africaine kan ani UEMOA u ka tilenibaliya mun n'o tun bɛ farafinna kɔnɔna la farafindenw ko an ka wuli nin waati na ni ka an bolo k'a di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna o la cogo min na mun ye Janati Sanogo a ko k'a bɛ nin ka san caman bɔ k'a bɛ an ka jamana an y'an ka indépendance sa mun ye politikimaw nana jamana kɔni ka a ta politikimaw kelen ka na jamana ta i bɛ na ye k'a fɔ ko jamana nafasɔrɔ sira bɛɛ lajɛlen u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛmu k'a bɛɛ lajɛlen tɛ k'a kɛ c'est tout c'est fini o siratigɛ la mun ye Janati Sanogo a ko k'a bɛ waati bɔ nafolo mun n'a ma dun yan o de ye franc CFA ye franc CFA jateminɛlikɛla caman y'a jateminɛ k'a lajɛ nin ye nafolo ye nafolo mun n'a bɛ Faransi yɛrɛ wakana Faransi yɛrɛ u bolo kɔnɔna la koyi o sabu kɛ dɔw y'a jira k'a fɔ mun ye franc CFA ye CFA ko mun ye Faransi de b'a dilan dɔw y'a jira k'a fɔ mun ye CFA ko Faransi de ka baarakɛfɛn don wa Faransi ni mun ye u ja u b'o o de da anw ma Patrik b'a ka fɔ la a ko mun ye Faransi u ka nin CFA in nali an ka jamana o kɔnɔna la a kɛra sababu ye mun ye politikima dɔw olu kɔni y'u tɛgɛ kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ nɛnbo ye o sabu kɛ mun ye nafasɔrɔfɛn caman olu politikimaw ni Faransi farala ɲɔgɔn kan ni ka an ka jamana ni k'a bɛɛ lajɛlen kɔni nafasɔrɔfɛnw a b'u k'a bɛɛ lajɛlen k'o dafiri Janati Sanogo a ko mun ye coup d'état tiga don coup d'état kɔni ko a man ɲi bɛɛ jɛ fanga ko o de ka ɲi kosɛbɛ nka n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko jamana a bɛ politikima minnu bolo u kɛlen bɛ ka jamana kɔnɔdenw ni ko nafasɔrɔ sira olu den kɛrɛfɛ ni ka nanzaraw ka baara o de kɛ mun ye Janati Sanogo a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi an ka jamana o kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko wulikajɔ ko bɛ sen na yuruguyurugu kɛlɛli ko o dabɔra ko n'i y'a ye jateminɛ k'a lajɛ farafinna sɔrɔsiw bɛ ka wuli nin waati na ni ka fanga ni k'a jaso ko siga t'a la ko politikimaw k'u dɛsɛnna de koyi u dɛsɛnna ka jamana ni ka a yiriwa u dɛsɛnna ka mun ye farafinnadenw ka an sama ka bɔ mun ye nanzaraw u bolo mun ye Janati Sanogo a ko wulikajɔ ka kɛ an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita kofɔ ko ka n'a bila a ka premier ministre u la u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan an yɛrɛ bɛ se ka an ka nafolo k'a dilan an yɛrɛ cogo min na Mali nafolo Janati ayiwa tɛmɛ Janati ko ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko Asimi Goyita ani ka fara Sogɛli Kokala Mayiga kan k'u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ anw yɛrɛ ka nafolo an bɛ se k'a dilan cogo min na i n'a fɔ Guinée Conakry ka olu ta bɛ cogo min na k'o de ka kusa k'a fɔ ko anw jigi ka taa sɛmɛ Faransi la ni Faransi ye anw bolo lasɔn k'o y'a bannen k'o ye fɛn ye fɛn mun n'a tɛ ɲɛ cogoya si la Janati Sanogo a kuma de don dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ wulikajɔ mun n'a bɛ sen na nin waati in na farafinna tilebiyanfan na Burukinakaw olu y'u ka kabureko k'o kɛ c'est tout c'est fini a ko mun ye janvier kalo tile 29 o tɛ samedi ye wa ko mun ye Nigerikaw kɛlen bɛ ka wele kɔni k'o bila mun ye Niger den bɛɛ lajɛlen k'o ma k'u ka wulikajɔ k'o sigi sen kan yuruguyurugu mun n'a ɲɔɲɛlen don Niger ko o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara a bɛɛ la ta ɲugu a bɛ ɲaga k'o sɛbɛkɔrɔ wuli mun ye Niger président bilama n'o ye Mohamed Bazoum ye k'a k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ o sabu kɛ ale kɔni t'a bɛ a bɛ ka yeli de kɛ woni fɛ nin waati in na a t'a dɔn a bɛ n'a ko kɛ cogo min na Abu Safinɛ Jara hali bi Janati Sanogo a kuma dɛ a ko walasa mun ye transition a bɛ se ka ɲɛ Asimi Goyita n'a ka cɛdenw bolo k'u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan mun ye malidenw an bɛ se ka lafiya cogo min na u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan o sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a ye kumakan mun fɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka kumakan ninnu ka labato o misali ye fɛn jumɛn de ye mun gɛlɛya donna anw fɛ yan sanction o bɛ anw kan a yirala k'a fɔ ko mun ye an ka dumunifɛnw ko sɔngɔ ko o bɛna jigin nka dumunifɛnw sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ nin waati in na ko mun ye Asimi Goyita ni Sogɛli Kokala Mayiga k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka sen kan n'a ko Mali kura ko kumakan k'o de kan ka labato kosɛbɛ o de kama malidenw bɛ se ka da a la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ l'espoir kɔnɔna la Janati Sanogo ale ye kalimukalatigi bonya o b'a la baara bɛ Asimi ani Sogɛli bolo dɛ baara b'u bolo mun kɛ a bɔ Kadiatu Kulibali ayiwa walayi c'est vrai a wari ko in kɔni
ala ka faranga ngoy amina no war ko akuma ka chane akuma chane ko soba yere ka cha aywa fo ka dama ala ka nyeka dama amina rabbi ibolo kan ka do ngata amin akuma ka cha parce bete ni yo bla fɛn min bɛ tali kɛ indépendant na min se ka don a kɔnɔ indépendant i k'a dɔn k'a fɔ nin ye fasiri ye min ni i k'a dɔn k'a fɔ africable intellectuel walima intelligence i k'a dɔn k'a fɔ olu ka fasiri don mun ni a bɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ indépendant a bɛ o kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ rusilakaw la n'o ye mercenaire russiw ye u ka nani ko kuma min ni a fɔra jamana in kɔnɔ kabi waati dɔ la a k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛ mɛ gwɛlɛya koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen caman bɛ yen jamana caman bɛ yen minnu ni u kɛ mɛ ka nin ko in ye gwɛlɛya kɔnɔ lasiriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye indépendant ye min kɔni y'a jira ka kɛn ko ka kɛɲɛ ni CEDEAO kɛlen kɔrɔ ko ka sanction bi anw ka jamana in kan Union européenne a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana wa i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ labɛn la i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la Bamakɔ faamaw u se ka sanction ta ka Bamakɔ faamaw k'u sɛgɛrɛ cogo min na ayiwa nin bɛɛ lajɛlen sababu ti dɔwɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko kabini décembre kalo waati k'a dɔn k'a fɔ a kɔni kunnafoni kɔni k'o ye yɔrɔ caman sɔrɔ a kɛra minnu ni u b'a fɔ radio sow sanfɛ minnu ni u bɛ fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Wagner la o ye société russe dɔ ye a k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔni yɛrɛla k'a fɔ ko olu nana Bamakɔ walima olu nana Mali la waati dɔ la parce que b'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ an bɛ don min na komi bi fɛn min bɛ tali kɛ Mali a ɲɛmaaw la ni bi k'a dɔn k'a fɔ ninnu Mali ɲɛmaaw kɔni ma kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen di fɔlɔ min b'a jira k'a fɔ ko Wagner ko o bɛ anw ka jamana a kɔnɔ a kɔni yirala k'a fɔ kɛlɛ min bɛ ka kɛ an bɛ waati min na komi bi wuli ka jɔ minnu bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na anw ka sɔrɔsilakaw fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a kalama k'a fɔ ko o ye anw ka sɔrɔsilakaw yɛrɛ ka cɛsiri ye k'o ye anw ka sɔrɔsilakaw ka wuli ka jɔ ani u ka cɛsiri ye olu de kɛn bɛ k'o wuli ka jɔ ni o cɛsiri k'o boloda kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ jamana a camanjɛ bolo kɔrɔfɛ bolo hakaja Bamaji kɛlɛ a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Badiriba ka fɔ la ko nin kɔni kɛn bɛ daga wuli mɛ sonkala ma ye i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ faransilakaw olu bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen muruti ka ɲɛsin anw ka Mali ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ nin société russe in na ko u bɛ anw ka jamana in kɔnɔ k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi ko bi min bɛ tali kɛ anw ka autorités la ninnu kɔni ma a jira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ dɛ wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen anw ka sɔrɔsilakaw ye Badiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Joseph Boré k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a y'a jira k'a fɔ a G5 Sahel u ka lajɛrɛ in sɛbɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso Mali Mauritanie Tchad ani Niger k'a dɔn k'a fɔ ko u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ a bina fɔ lajɛrɛ a fana kɛra kununko ni o bɛnna arabadon ma koyi janvier kalo tile 26 tɛmɛnen na o lajɛrɛ in sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ ko kɔrɔfɔ kɔni ko a sera yɔrɔ caman na kɔni yirala k'a fɔ ko Bruxelles y'a dɔn k'a fɔ o fana ye diɲɛ jamana sewale dɔ ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bruxelles jɔyɔrɔ ko ka bon kosɛbɛ G5 Sahel ko kɔnɔ nka olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Mali a élection bɔli a ma ni o bɛ tali kɛ élection présidentielle min ni o kun kan ka kɛ février kalo sata in na k'a dɔn k'a fɔ waati min na k'a dɔn k'a fɔ Mali autorités nana a bɔ a ma k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛ mɛ sababu ka gwɛlɛya k'a lase Mali dɛmɛbaa jɛkulu caman ma a kɔni yirala k'a fɔ ko jamana min filɛ nin ye ni o ye Bruxelles ye k'a dɔn k'a fɔ ko u kun bɛ dɛmɛ caman kɛ Mali ye ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ élection a bɔli a ma k'a dɔn k'a fɔ ko u ka dɛmɛ caman de bɛ yen wa ko olu na o so dɔrɔn koyi fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari i k'a dɔn k'a fɔ million euro wari i k'a dɔn k'a fɔ 200 millions d'euros ni a bɛ bɛn i k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari 100 ani 31 n'a million 400 kunkan bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kun bɛ nin di anw ka jamana in ma waati o waati Badiriba ka fɔ la ko olu kɔni ko ko olu ka dɛmɛ k'u n'a sosoro fɔlɔ u kun bɛ nin wari hakɛ min di anw ka jamana in ma k'u n'a sosoro k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko retour à l'ordre constitutionnel n'o ye k'a dɔn k'a fɔ foroba gafe min bɛ yen ni o ye Mali a constitution sariya kisɛ gafe min bɛ yen ni segin ma kɛ o ma kuma nin wari min ni olu kuma di anw ka jamana ma walasa an ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ ni a ye ko u y'o so dɔrɔn fɔlɔ Badiriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ faransilakaw yɛrɛ la olu fana y'a jira k'a fɔ ko olu ka dɛmɛ k'u n'a sosoro k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ CFA wari miliyari hakɛ dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana kun bɛ o di anw ka jamana ma o ye Mali ye koyi wa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko faransilakaw ko u y'o a bɛɛ lajɛlen sosoro
parce que b'a fɔ la muso sɔrɔlu ko o ti dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Wagner u ka nani ko kuma min ni o bɛ jamana in kɔnɔ kabi décembre kalo k'a ta o waati la ka se sisan ma fɛn min bɛ tali kɛ Wagner la olu ye nani min kɛ anw ka jamana in kɔnɔ jamana caman de bɛ yen minnu ni olu fujeninen bɛ nin ko in na k'a dɔn k'a fɔ u nana o u mana o jamana kɔni caman bɛ yen minnu fujeninen bɛ o kuma élection bɔli min filɛ a ma k'a dɔn k'a fɔ ko u tun bɛ dɛmɛ caman de kɛ ka se anw ma o dɛmɛw caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko u na u sosoro ko ye a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ min bɛ tali kɛ faransilakaw la CFA wari k'a dɔn k'a fɔ 26 milliards 250 millions ko faransilakaw k'u kun b'o di u ka dɛmɛ ye san o san anw ka Mali jamana in kɔnɔ wa ko k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye o dɛmɛ k'u y'a sosoro parce que b'a fɔ la k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ jamana wɛrɛ bɛ yen min ni olu bi 45 milliards 990 millions miliyari 45 millions 990 k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana kun b'o sarada san o san anw ka Maliba in ye ko wa ko olu fana na o sosoro Faransi filɛ nin an bɛ balo ni nin si tɛ kabako de don quoi Faransi filɛ nin Faransi ye n ko kabako don quoi a b'u quoi an bɛ balo ni nin si tɛ Faransi yɛrɛ nafasɔrɔ sira joli bɛ Faransi k'o ɲɛfɔ an ɲɛna tamana ayiwa fɛn fɛn bɛ Faransi n k'a bɛɛ bɔra farafinna kɔnɔna in de a banna fɛn fɛn bɛ Faransi a bɛɛ samana ka bɔ farafinna in kɔnɔna la u y'a bɛɛ sama a bɛɛ u n'an ka politicien ninnu u farala ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ sama ka taa n'a ye a banna u y'a bɛɛ sama Faransi courant ni nucléaire ta a bɛ minɛ yan a ti minɛ fiyewu a bɛ minɛ yan maa fi ɲɛna ninnu nin bɛɛ ye bagabaga kumaw ye Faransi ye troisième producteur de l'or la a banna sanu b'u fɛ yan a bɛ bɔ yen a fiyewu sanu bɔyɔrɔ tɛ yen hali n'a bɛ yen fɛn tɛ kɔnɔ bilen foyi tɛ yen Faransi entreprise minnu bɛ farafinna kɔnɔna la yan u bɛ nafa min sɔrɔ ka taa n'a ye u m'o ɲɛfɔ aw ɲɛna est-ce que u y'o ɲɛfɔ ayi o t'o ɲɛfɔ ne Faransi ye miliyɔn 100 d'i ma i bɛ taa sɔrɔ a ye miliyari 1000 sɔrɔ a banna a taara n'o ye miliyari 1 walahi n'a y'a d'i ma i b'a sɔrɔ a ye miliyari 10 b'i kun fɛn bɛɛ n'a la ten a banna Faransi yɛrɛ bɛ ten de an ka taa Fatiri filɛ nin an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Africable Intelligence olu ka sɛbɛn min n'a bɛ indépendant kɔnɔ indépendant foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ nouvelle horizon ne b'a sema ka gɛrɛ n na jimi fɔla cɛjan maa ta a fɔ ale ɲɛna k'a k'a kɔkuru a ka kɔkuru nafa b'a yɛrɛ kan mun ye Demba Konte ale kumara a ko waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnla mun ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko mun ye kunnafoni jatigitan dɔ kun bɛ munumunu na bɔlɔlɔ o sira o fɛ kunnafoni ninnu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye an ka jamana y'a jira k'a fɔ ko an bɔra CEDEAO la pewu ko wa ko UEMOA ko an bɔra la pewu wa ko ka tila k'a laɲini Faransi sɔrɔsiw fɛ u n'u ka ambassade n'u ka cakɛda fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko tile 3 de b'u bolo k'u b'u ka minɛn n'u ka kuso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ko ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la ayi a ma se o niveau ma fɔlɔ ayi kunnafoni lankolon de don voilà Fasikɛba ka fɔ la a ko ko an ka jamana marabaw u bɔra ka kunnafoni ni ka a galontigiya nin waati laban ninnu na kunnafoni mun n'a kun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i n'a fɔ n ye n da don a la cogo min na an ka jamana marabaw bɔra ka kunnafoni ni ka a galontigiya kunnafoni mun don kunnafoni jatigitanw don k'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ko an bɔra CEDEAO la k'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ko bolodiɲɔgɔn mun tun bɛ anw ni Faransi fana cɛla la ko o banna pewu wa ko kunnafoni don kunnafoni jatigitanw don o siratigɛ la mun ye an ka minisiri mun bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen don gouvernement ka kuma lase ma o tɛ porte-parole ye wa Abdoulaye Mayiga ale ye kunnafoni ni k'a di a k'u bɔra kalama nin waati laban ninnu na ko nin kunnafoni ko a bɛ cɛrɛ la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni dun ye fɛn ye ni min farati a bɛ kɛ kojugu ye koyi o siratigɛ de la ko nin kunnafoni min filɛ nin n'i ye kunnafoni kɔnɔna jateminɛ k'a lajɛ kunnafoni na i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jamana gouvernement ko y'a laɲini k'a fɔ ko mun ye bamanankan ko bamanankan de bɛna kalan an ka jamana o kɔnɔna la ko mun ye nanzarakan n'o bɛ faransɛ kofɔ anw bɛna bɔ o la pewu o bɔlen kɔfɛ kunnafoni kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Faransɛw ka kɛlɛkɛcɛ mun bɛ anw fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka segin ka taa so ko mun ye u ka ambassade o fana mun b'an fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa so kunnafoni nin kɔnɔna la ko mun ye hali u ka entreprise fɛn bɛ anw fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa so wa ko tile 3 de dilen don u ma koyi ko tile 3 de kun dilen don u ma kunnafoni jatigitanw de don bon dɔw de ka baara ye nin ye quoi non ça c'est pas bon ayi an ma se o niveau ma dɔw de ka baara ye nin ye comme ça ne ye décision ne ye kunnafoni ye don min na dɔ y'a envoyé ne ma ne ko la hawla c'est pas vrai on est kabako ye c'est pas comme ça an ma se o niveau ma ayi c'est pas comme ça bon dɔw de ka baara ye nin ye dɔrɔn ka funteni wuli dɔrɔn c'est à dire que dɔw de b'u profiter nin occasion na a banna ka funteni wuli dɔrɔn ka funteni wuli dɔrɔn awɔ an
anga jamana marabaw Abu Safna Jara u ye jaabili kɛ k'a fɔ ko nin kunnafoni mun na a sɛlɛlen filɛ nin ko galon dɔ bi wa ko galon dɔ sini k'a ma bɔ olu da kɔnɔ an ka jamana CEDEAO anw de y'a sigi wa anw tɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ bi wa anw tɛna bɔ CEDEAO kɔnɔ sini o bɔlen kɔfɛ mun ye an ka ministre Abdoulaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ an ka jamana an ka sara sunba yɛrɛ tɛ jɛn n'a ye abada k'a fɔ ko nin waati in na ko an ka bɔ CEDEAO kɔni o kɔnɔna la mun ye bamanankan mun filɛ nin k'a fɔ ko an bɛnn'o kan ko o bɛna ta ka kalan ko nansarakala français ko bɛna bila wa Abu Safna Jara ko kunnafoni don kunnafoni jatigitanw kɔni ko o don ani ka tila k'a yira k'anw bɛna bɔ UEMOA o kɔnɔna la ko siga t'a la ko nkalon kuma kɔni ko o don koyi nin ye dɔw ka nafasɔrɔ sira de ye maninfin ko hakili to a kunnafoni ninnu na mun ye gouvernement a ko a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka malidenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni kunnafoni jatigitanw maa minnu kɛra sababu ye k'a cɛlɛ bɔlɔlɔw sira fɛ ko siga t'a la ko don n'a nataw la tɛgɛ bɛ ta ka da a bɛɛ lajɛlen kan u bɛɛ lajɛlen na t'u ta ɲɛfɔ kiri bunakun o kɛnɛ kan kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔna la Abu Safna Jara i bonya o b'a la bidi kɛra k'a fɔ nouvelle horizon n'i y'ale bila indépendant na don a kɔnɔ tun k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Yusufu Kamara la ale ka sɛbɛn don Yusufu Kamara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko baarakɛda min bɛ yen ni o ye office malien de l'habitat k'a dɔn k'a fɔ nin ye cakɛda ye minnu ni u ka baara ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ siyɔrɔ ko ni o bɛ tali kɛ sow la walima dutɛrɛnw k'a dɔn k'a fɔ k'a lase maaw ma walima k'a di maaw ma parce que b'a ka fɔla k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ nin siyɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko logement sociaux a ye k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ala ma hinɛna Amadu Tumani Ture la Amadu Tumani Ture ni bɛɛ lajɛlen ko ATT ni hakilina in bɔra a fɛ koyi parce que b'a ka fɔla ni o ye Yusufu Kamara ye ATT Amadu Tumani Ture waati dɔ la k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔdenw kan k'a dɔn k'a fɔ soko gɛlɛyaw k'a fɔ ale kɔni nana ni nin hakilina in ye miiriya in kɛra miiriya ye min ni a cɛ ɲana kosɛbɛ jamana kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ a kɛra hakilina ye k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden caman de fɛ a kɛra sababu ye olu ka se ka bɔ location na fɛn min bɛ tali kɛ u yɛrɛw ta la ni o bɛ wele ko propriété privée ni o y'u yɛrɛ sagona du ye u ka se ka don a kɔnɔ sababu bɔra Amadu Tumani Ture la k'a dɔn k'a fɔ logement sociaux ko a hakilina bɔra ale la o kɔni yirala k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a pôle économique k'a dɔn k'a fɔ financière de Bamako k'u kɛn bɛ ka enquête k'a dayɛlɛ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw de bɛ yen minnu ni k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni bɛ ka nin logement sociaux ninnu da minnu ni a ka kan k'a dɔn k'a fɔ a tɛ ka di olu ma minnu ni a ma kan k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka di olu ma kɔni yirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ logement sociaux hakɛ dɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni taara ka di dibi k'a dɔn k'a fɔ yurugu k'a dɔn k'a fɔ document faux et usage de faux fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen foyi ma sɔrɔ ka di min b'a yira k'a fɔ ko nin tigilamaw u ni so ninnu ka kan siga t'a la a caman o caman anw ka jamana logement sociaux in bɛ dɔw bolo yen a b'u bolo yen kɔni ne t'a dɔn a ka ɲi a b'u bolo yen Abu Safna Jara walahi u t'a kɔnɔ olu kɛlen bɛ k'a di luwanse de la u b'o wari minɛ o k'u kun jamana ta ti d'a ma o ye hɛrɛ ya tɛ hɛrɛ ye an ka taa parce que b'a fɔla ni o ye Yusufu Kamara ye Kamara a kɔni y'a jira k'a fɔ ko logement sociaux ko waati dɔ tɛmɛna k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ i da sera kɔrɔfɔ min ma sisan o waati ko o waati kɛra koyi ka sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ o de kɛra sababu ye u ye logement sociaux ko u y'a ta ka di cakɛdaw ma cakɛda minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ni logement sociaux u ni a ka kan minnu ni a man kan k'a dɔn k'a fɔ ka di a dicogo cɛɲi na wa min bɛ tali kɛ a kalo sarako la a ka sara a saracogo cɛɲi na k'a dɔn k'a fɔ a taara ka di o cakɛdaw ma cakɛdaw bɛ k'u occuper nin baara in na waati min na k'a dɔn k'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ direction nationale de l'office central walima direction office malien de l'habitat ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ logement sociaux ko la a kɔni yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ a direction générale la a k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ye jateminɛ dɔ kɛ nana ye k'a fɔ u ka logement sociaux dɔw bɛ yen ninnu kɔni taa bɛ ka di dibi la k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko faux usage de faux document kirikaraw k'a dɔn k'a fɔ ka olu labɛn labɛncogo cɛɲuw na min b'a yira k'a fɔ ko ni maa qualité dɔw bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni logement sociaux a ka kan c'est pas k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ a bɛ sen nɔ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu yɛrɛ fana kun kan ka so ninnu sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ olu ma a sɔrɔ koyi parce que b'a fɔ direction nationale k'a dɔn k'a fɔ u kɔni taalen bɛ plainte kɛ ni o y'u taa mɛ bɔgɔ jɛnnen kan koyi o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ gendarmerie nationale k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni pôle économique ka laɲiniw ye k'a dɔn k'a fɔ tribunal grande instance troisième commune 3 tɔgɔ la olu ye wulikajɔ u kɛn bɛ k'a boloda maa damadɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ min ni o ye chef de service ye k'a dɔn k'a fɔ juridique de l'office olu kɔni ko ka taa se maa hakɛ damadɔ ma ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi u bɛ kogo naaniw ni ɲɔgɔn cɛ koyi
Kube ko. Malikura tɛ wa? Transition me kunjɛ waati o waati. Cɛ caman bɛ taa. Malikura tɛ? O don. An ka taa. Parce que ka fɔla. K'a dɔn k'a fɔ chef de service. K'a dɔn k'a fɔ juridique de l'office. K'a dɔn k'a fɔ ni o ye office malien de l'habitat ye. A b'i n'a fɔ a ɲɛma. Ka taa se k'a dɔn k'a fɔ a cakɛɲɔgɔn damadɔ ma. Ninnu kɔni a na k'i n'a fɔ ni olu kɔni nɔ don bɛ ko in nɔ dɛ. Wa wulikajɔ kɔni bɛɛ sen nɔ dɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ pôle économique la. Olu kɔni kɛ mɛ ka wulikajɔ boloda. Maa kofɔlen minnu filɛ nin ye. An bɛ waati min na komi bi ka taa se fɔ maa damadɔ fana ma. K'a dɔn k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni welelen bɛ bɔgɔ jɛnen kan. Enquête ni o ye ɲininkaliw ye. O bolo bɛ ka da walima o ɲininkaliw baaraw bɛ ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔgɔ jɛnen kan nin waati na a ɲɛma ni o ye chef de service dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla maa damadɔ ma an bɛ waati min na komi bi an k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ mandat de dépôt dara olu kan ko naani ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ nin waati na Yusuf Kamara ale ka sɛbɛn. Yusuf Kamara foli o bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ hali bi an b'a yira kanubaaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94 tɔmi murumuru 5 lasili o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 lasira ne ba ale sama ka gɛrɛna mun ye Abdramane Dugure a kumara a bɛ maa minnu ɲɛna k'a fɔ ko mun ye yurugu kɛlɛ ko a dabilala wa Abu Safinɛ Jara a ma dabila dɛ o sabu kɛ anw ka kiritigɛlakaw de ye maa ye maa de bɛ k'a fɔ k'i ye jamana ye nafolo ni k'a ɲɛnɛmu san damadɔ tɛmɛnen na i k'i sigi n'a ye k'a fɔ k'u ni kɔnɔ fara ni ka a bɔ a kɔrɔ o siratigɛ la anw ka immeuble minnu bɛ yen n'u ɲagamina anw ka jamana soba minnu bɛ yen n'u ɲagamina Abu Safinɛ Jara mun ye dununba gosira koyi dununba a gosira maliden minnu hakili la k'a fɔ ko yurugu kɛlɛ ɲangilibaliya kɛlɛ ko a jɔra wa ko Abu Safinɛ Jara ni kura o dira a ma koyi o sabu kɛ anw ka immeuble ba minnu bɛ yen ni a feerela feerecogo na a ma ɲɛ mun ye ka ɲɛsin mun ye commerçant dɔw fana o ma commerçant minnu kɛra sababu ye ka ni immeuble ba ninnu k'u san siga t'a la ko a dossier Abu Safinɛ Jara ko ni kura ko o dira a ma koyi sabu kɛ mun ye conseil national pour la refondation de la nation jɛkulu dɔ kɔni k'o sigira sen kan jɛkulu min n'an k'a ma ko CNRN siga t'a la u n'u bɛɛ lajɛlen kɔnɔden k'a fara k'a bɔ a kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye nin wulikajɔ ko a sigilen bɛ sen kan o sabu kɛ an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ ko ka taa bila mun ye jamana premier ministre ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye u kalekan don ko mun ye yurugu ko siga t'a la ko a kɛlɛ ko a na kɛ fɔ a dan na o siratigɛ la jateminɛ kɛra k'a ye mun ye jɛkulu in sigira sen kan jɛkulu in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko kiritigɛlakaw b'a a kɔnɔna la jɛkulu in kɔnɔna la maa minnu bɛ nafoloko yɛrɛ dɔn kosɛbɛ olu fana b'a a kɔnɔna la jɛkulu in kɔnɔna la hali bi maa minnu bɛ dugukoloko k'o dɔn Abu Safinɛ Jara olu bɛ jɛkulu in kɔnɔna la jɛkulu in sigikun tɛ dɔwɛrɛ koyi anw ka jamana nafasɔrɔ sira fɛn fɛn bɛ yen n'o ye anw ka immeuble ye ka fara mun ye anw ka industrie kan a fɛn fɛn feerela feerecogo jugu o kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen bɛna sigi jamana yɛrɛ o ma awɔ cɛ bete u kana segin u ka nin dɔw ayi bete ni segira nin ma nɔgɔ dɛ a bɛ saba a ti nɔ wala a bɛ na de hali la refondation a bɛ na de koyi a ti kɛ o c'est ça c'est le moment propice kosɛbɛ ni y'a waati de Abdramane Dugure a ko mun ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw wulilen don k'u jɔ a ko mun ye kungɔ mun n'o bɔlen don fɔlɔ a b'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye immeuble 100 ani 50 mun ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw u tilala o ko la o bɛ kiri bunakun kɛnɛ kan nin waati in na anw ka industrie 25 olu bɛɛ lajɛlen feerela feerecogo jugu o kɔnɔna la o ko fana ko o na maana bɔ o bɔlen kɔfɛ so 400 ani 50 Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen feerela feerecogo jugu o kɔnɔna la wa a tigi k'u sigi n'a ye k'a fɔ don na natɔw la ko wele ko a bɛ bila u ma la refondation o bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye compte bancaire 35 awɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛliw o banna ka ban wa an bɛ don min n'a fɔ ko bi o dossier ko dalen bɛ kiiri maaw bolo don na natɔw la ko wele ko o na bila o tigi o ma a tigi b'a ka fɔ la a ko wulikajɔ bɛ sen na jamana nafasɔrɔ sira anw ka soba ninnu a fɛn fɛn feerela feerecogo jugu o kɔnɔna la commerçant fɛn fɛn y'a a san i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko don na natɔw la k'i kɔni bɛna wele kiiri kan koyi o sabu kɛ i tɛna to yen cogoya si la i tɛ to yen i tɛ se ka to yen ayi i tɛ to yen abada hali la refondation ka jamana ka so feere ka tila ka taa jamana bila barakɛyɔrɔ bila loi la larawe de u ye nin kɛ de même les voitures qui ont été attribuées a bɛɛ bɛ minɛ u bɛ min wele ko tɔgɔ di yɛrɛ dɛ mobili mana kalo 2 ni 3 kɛ u bɛ sin k'a feere u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ mun yɛrɛ de dɔ ka ɲaama dɛ a tɔgɔ ni bɔlen bɔra n kɔnɔ réforme c'est pas ça mais même ça là
Mais on ne doit pas accepter ça. Quand tu as Moi, y'a bête nanga mobile service mobile nana sangele ubisi ngo jago ya chandi kasinga papier fu gla na ko chane do chena awo ko fere u yerda mama wa biduru wa biworo bo ibado bo mun fene ke ado ere be mobile ka foko a reformu u be mun fo son era fene ko chane mobile ere mobile quoi aywa ate ma ko le fu ka segni mbega ka belarawe awo jamana na fo so baw ka yem pesi takara bena okera ka yem pesi fere ka yoro fere ka tu bla loise la o maka bena okera ka service chakeda fere ka tu bla loise la location na o bita bla location mina oye u do de taille c'est donna war bita duma o donna de do alors ka futiri ni bɛ da de la wa waati de ye sisan a bɛ kɛ de o nin refondation in dɛ transition in kɔnɔna na n'a ma min kɛ nin waati in na a bɛ kɛ bilen dɛ mais sisan ma dumiya ni maa dɔ ninnu nana an bɛ segin u nɔkɔrɔ ma a banna yan'o cɛ u k'an dilan an ta ka d'a ma de an ka dilan a banna jamana ka soba fɛn bɛ yen n'a fɛn fɛn feerela commerçant minnu hakili la k'a fɔ k'u ka karamɔgɔ ka daga ɲɛna daga ma ɲɛ dɛ daga ko ti mago dilan wele bɛ bila aw ma dɛ daga bi y'a to a cira wele bɛ bila aw ma dɛ daga ta k'a ci po k'i kɔ bɔ fiɲɛ la wele bɛ bila aw ma dɛ a banna u k'u sigi n'a ye tɛmɛ parce que b'a ka fɔ la a ko nin jɛkulu min na a sigira sen kan jɛkulu in kɔni y'a jira k'a fɔ u tɛna jɛ n'a ye cogoya si la bilen jamana nafolo maa minnu y'a ŋɛnɛmu san damadɔ la k'an ka immeuble baw ni k'u feere k'an ka industrie ni k'u feere ka jamanadenw bila chômage o kɔnɔna la u k'u sigi n'a ye k'a fɔ est ce que t'a la Abu Safinɛ Jara u bɛɛ lajɛlen dɔnnen don ka ban wa don dɔ nataw la wele o bɛ bɛna bila u bɛɛ lajɛlen o ma o bɔlen kɔfɛ mun ye nin jɛkulu ye u k'u bɛ wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma n'i ye yɔrɔ dɔn ko mun ye jamana baarakɛla kɔrɔ dɔ a kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔ san ka dogo dibi la k'i k'u ladɔnniya kana nin fɔ dɛ i ma nin fɔ anu ko fɔ dɛ a y'u ko fɔ hali foro b'a la foro b'a la a y'u bɛɛ ko fɔ yiriforo an k'u fɔ a y'u bɛɛ fɔ ayiwa a y'u bɛɛ fɔ nin y'a ɲanen ye n'an y'u fɔ an tɛ jate nafigi kɔni ye ayi maa tɛ an fɔ ko an ye nafigi ye nafigiya tɛ ayiwa a y'a bɛɛ fɔ a bɛɛ ka fɔ nin y'a ɲatɔ ye a mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i sigalen don minnu ye jamana in mara ka tɛmɛ san damadɔ na ka tɛmɛ fɛn b'u bolo u ni fɛn man kan a da kiiri budakun kɛnɛ ayiwa a fɔ kiiritigɛlakaw ɲɛna a bɛ fɔ a bɛ minɛ u la o a bɛ minɛ aw kelen bɛ se ka taa maa miliyɔn kelen k'o ta dun cogo di a man ɲi comme fonctionnaire milliardaire a yira san jumɛn na nin waati laban nin démocratie fanga nana ale a ma ya démocratie fanga sinon fonctionnaire milliardaire tun bɛ yen wa fiyewu un fonctionnaire milliardaire mais comment ça o bɛ se ka kɛ cogo di fonctionnaire de bɛ wari bɔ k'a di jagokɛlaw ma u bɛ jago kɛ u b'a tɔnɔ kilo ɲɔgɔn cɛla la mali fonctionnaire sara dɔnnen don hali ni t'a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ hakɛ min ye sara ye o dɔnnen tɛ yan o dɔnnen don u bɛ wari b'u kun k'a di jagokɛlaw ma u ni jagokɛlaw bɛ jɛ ka feere kɛ a dun yirala k'a fɔ ko n'i bɛ fonction kɔni na i man ka don jago sira yɛrɛ fɛ ayi i man ka taa o ma fɔ wa fiyewu jagokɛla caman bɛ sugu kɔnɔna la bi u bɛ ka baara kɛ ni fonctionnaire ka wari de awɔ u bɛ tɔnɔ kilo ɲɔgɔn cɛ a b'a bɛɛ kalama hali la refondation mais refondation mun dabɔlen filɛ nin ye awɔ comment dirais la refondation Abu Safinɛ Jara mun ye Abdulaman Dukure a ko siga t'a la o gradew n'o bɛ jamana disiba kɔrɔ ko fɔ ko ka taa fara mun ye opérateur économique kan o tɛ sɔrɔ bosobaw ko fɔ wa k'u k'u sigi n'a ye k'a fɔ don n'a nataw la a bɛɛ bɛ wele kiiri bunna maa maa b'a kɔnɔna la ni jamana ka immeuble feereli ma i yɛrɛ b'a dɔn a feerecogo man ɲɛ awɔ t'i yɛrɛ déclaré t'i ta déclaré dɛ joona kɔni yanni ka lebu non lebu bɛ s'i ma dɛ an ti maa to yen bilen dɛ n'a fɔra ko aw de bɛ taa wari di la misiriw kɔnɔna la sunkalo mana se awɔ a bɛ sigaro bɔrɔw nɔnɔmugu awɔ o bɛ taa don misiriw kɔnɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn a sɔrɔla sɔrɔ cogo min na ka tila ka kɛ mɔgɔw ka misiri arafɔlɔ arabu olu de bɛ taa kɛlɛ wuli misiriw kɔnɔ awɔ ni mɔɔ ni ɲɔgɔn cɛ ye maa fiɲɛna jamana nafolo lɔ bete irlandais an tɛmɛna article 39 la sa cɛ jɔn o ye 39 o ye mun ye irlandais tun ye ko a ka irlandais article 39 an tɛmɛn'o la non a ko to ye fɔlɔ sa o to ye sa irlandais an bɛ refondation kɔnɔ an bɛ refondation kɔnɔ non an jɛn'o olu kɔ fɔlɔ awɔ carte d'Afrique foli bɛ taa ni ka sigara carte d'Afrique ko comme a ko vous avez compris maintenant pourquoi les politiciens veulent les élections wallahi tiɲɛna a b'a dɔn o dɔ kɛ a y'a ɲɛ dɔn u ni dalen tɛ élection in kan kun o kunna parce que minnu bɛ sen na ninnu ka se ka dabila parce que ni élection tɛ ka kɛ an bɛ continuer ni nin lutte in de ye o awɔ awɔ
fantan den bɛ to ka fantanya la mais n'a ma ɲa faama den bɛ to ka faamaya la a banna fo ka dabila o banna pewu n'a ma ɲa k'a fɔ ko refondation kɔni lancera ka ban an bɛ taa de jusqu'au bout an bɛ taa de jusqu'au bout a banna alors i bolo don ka refondation daminɛ kalo 1 san 2 san 1 ko k'o jɔ sira la o tɛ se ka kɛ o banna pewu bɛɛ kɛra k'a fɔ indépendant bɛ don a kɔnɔ Umaru o bari ale ka sɛbɛn don a ye k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni refondation ko ye k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ sécurité ko ma ni o ye lakana bunakun ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye opération ba dɔ daminɛ opération in k'a dɔn k'a fɔ ni u b'a wele ko opération coup de pied o ti dɔwɛrɛ dɛ o ye ka wuli ka larawuli k'a boloda k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ a kɔnɔna na ani Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu kɛrɛfɛ quartier bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ k'a boloda min bɛ tali kɛ fɛn min bɛ wele ko banditisme ka dɔn k'a fɔ criminalité ka dɔn k'a fɔ ka fu siri nin bɛɛ lajɛlen dan na i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ni insécurité bɛ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya a ɲɔ ɲaamɛ wa i ka dɔn k'a fɔ faama minnu ni olu bɛ an kunna nin waati na n'o ye camanjɔrɔ faga ye u ka wuli ka jɔ ti dɔwɛrɛ u ka hami ti dɔwɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ bamanjiya walew olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na jamana kɔnɔdenw ni u bolomafɛnw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don lakana kɔnɔ cogo min na parce que baka fɔlɔ u ka wuli ka jɔ dɔ ye nin ye u ka hami dɔ ye nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ an bɔra kɔrɔfɔ min na sisan min ni a bɛ wele ko refondation ko nin bɛɛ lajɛlen ye Mali kura a jɔsen dɔ ye o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko Mali tɛ se ka kɛ kura ye tant que k'a dɔn k'a fɔ ni min bɛ wele ko insécurité lakanabaliya ni o ɲɔ ɲaamɛ wa k'a dɔn k'a fɔ ko jamana a tɛ se ka lakana a tɛ se ka bila kuraya kɔnɔ koyi kuma f'i k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ a ka kɛ o sira kan o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ taratadenw ni o bɛnna janvier kalo a tile 25 ma k'a dɔn k'a fɔ ko opération coup de pied k'a dɔn k'a fɔ ko a lancera directeur national de la sécurité k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ a kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ général Elhadji Yusufu Mayiga k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ a kɛnɛ kan a ye opération a ye a lancer k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ ni o bɛ commissariat contrôleur général Seydou Jara tun bɛ a kɛnɛ kan 6e arrondissement police so a ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ commissaire divisionnaire k'a dɔn k'a fɔ Umaru Danbele wa fana a tun bɛ a kɛnɛ kan taa se k'a dɔn k'a fɔ commissariat 12e arrondissement police so o ɲɛma a tun bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ 16e arrondissement ka taa se fɔ 17e arrondissement police so ma k'a dɔn k'a fɔ ko wuli ka jɔ a sɛbɛ bolodara fɛn min bɛ tali kɛ garde nationale police nationale gendarmerie nationale k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni maa 200 baɲango k'u bɔra ka Bamakɔ k'a bɔlɔnba bɛɛ lajɛlen minɛ k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye zonba kulew bandiw k'a dɔn k'a fɔ su ŋanaw ka taa se kamalenbaw ma su jeliw ŋanaw ni jeli a bɛɛ an ka taa cɛ tɛ k'a dɔn k'a fɔ ka se nin yɔrɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu bɛ taa daga o yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ minnu ni olu bɛ wele ko baro restaurant kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ u ye wuli ka jɔ u y'a boloda quartier min bɛ yen ni o bɛ wele ko Koɲumani k'a dɔn k'a fɔ ni Koɲumani ayi Koɲumani tɛ Koɲumani don dɛ a b'u halajɛ o de don dɛ an ka sigida la yan Koɲumani kɔni comment c'est un quartier périphérique non Koɲumani Abu tɛ fɛn don jala kan na Koɲumani yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Babiyabugu n kɔni t'o fano Babiyabugu ka taa se Bangoni Zɛngɛnɛkɔrɔ bugu ma a ka jan ka se Jalakɔrɔji ma k'a dɔn k'a fɔ ko u ye larawali u y'a boloda Fajigila cimetière o da kɛrɛfɛlaw na ka taa se k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen ni o ye école publique min ni o bɛ Fajigila a kɔni yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔta minnu filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko banditisme n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ bandiw ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a caman ɲaga dalen bɛ nin yɔrɔw la parce que i b'a ka fɔ la wuli ka jɔ a bolodara wuli ka jɔ a taara se yɔrɔ dɔ la minnu ni olu bɛ wele ko bare restaurant kɛrɛnkɛrɛnnenya bare min bɛ yen ni o tɔgɔ ko Kaza o fa n t'o fa nɔ dɛ o bɛ min Kaza o bɛ min Isu bɛ min Isu bɛ ka an ka fa dɔn Siba aw ka fa kɛ ale bɛ yen dɛ Barikasa o bɛ Siba Saba fa jumɛn? Est-ce que ko bɛ Siba Saba la dɛ? Comment on fait nous fano? Est-ce que Siba Saba la? An do domaine. Sanso kɛrɛfɛ la. An do domaine kɔnɔ. An ka tɛmɛ an ka ɲɛmina. Ni misiri do an b'o de yɔrɔ dɔn. Ti jɔ an ka dɔn bɛ da. Ka taa se Barikasa ma. U donna ye. K'a fɔ wuli ka jɔ a bolodara ye. Yɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ wele ko Niva. N t'o fana fano. I ka dɔn k'a fɔ wuli ka jɔ bolodara. Bari dɔ bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ wele ko Afrikando. O fana mana ye fa min fɛ e b'o fano ne t'o fano. A tɛ ka fɔ la. An ka taa
parce que baka fɔla ka don ka fɔ kabini su nɛgɛ kaɲa 21 waati ni bɛɛ lajɛlen ko 21 ka taa bila su araba kunjɔ la wuli ka jɔ polisilakaw gendarmerie ani garde nationale u ye nin wuli ka jɔ u y'a boloda quartier périphérique minnu ni o kofɔlen filɛ nin ye ani ka don k'a fɔ a bɛ taa tɛnɛku yɔrɔ minnu na ka don k'a fɔ barikaza niva africain do ka se o yɔrɔ fɔlen bɛɛ lajɛlen ma ani yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ko u b'a fɔ ko lafep o fana ye baara dɔ ya ayiwa Isu, Madame Samake bika kumada. Ako, j'espère que Isu n'est pas un habitué de Barkasa. Isu de bika kaza yoro foye de kwa anda fano. Anda donne. Aywa. Anda baka fola. Kado ka fo barmi ni o twa ko le fepu. Kado ka fo o fona be atsengoro. Parce baka fola kado ka fo wuli ka jwa ko ni bolodara. Fe min be talige kado ka fo ma chama de be ma bisheki ani duru banyango ku ye tege dadi bela jele ka. Ma bisheki ni duru munundo. Kado ka fo ma chama be akono. Fe min be talige sunga nauna. Su jelu. Kamale mbaw aw munun be yili yala la kadu ka fo ni bela jele salula ya fadili jo aw munun be enjondo eke de kana lamine neni ma warate de de be ka lamine ke de do comment jarla kaw ne ko bande ne parce que baka fola kadu ka fo muso muga no yan balaka ma muga ye ko lu kume jamano ta se cɛ ma bisheki ani duruma dara ma chamanga kadu ka fo ko fɛn min bɛ talikɛ bolifɛnw na mobili 6 banyango olu minɛnɛ kadu ka fo sɛbɛn tɛ u la koyi parce que baka fola fɛn min bɛ talikɛ moto la nin bɛɛ lajɛlen salola a sɛbɛn wa ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ talikɛ fɛn min ni a bɛ wele ko chambre indien n'o ye juin dɔw ko ten chambre indien jumɛn chambre indien o jumɛn dɔw ko juin juin jumɛn moto juin kɛ ayi o tɛ moto juin o ye avion juin de chambre indien ka dɔn ka fɔ ka taa se chambre indien ma ani ka dɔn ka fɔ ɲɛnaminifɛn caman de bɛ yen wa ko ka dɔn ka fɔ olu bɛɛ lajɛlen minɛna a sɛbɛn wa ka dɔn ka fɔ polisilakaw a donni kama funba kule 2 bɛ yen minnu ni ka dɔn ka fɔ ɲinini tun bɛ olu senkɔrɔ ni wulikajɔ kun bolo d'a ko a kɛra occasion ye a kɛra sababu ye ka dɔn ka fɔ ka tɛgɛ da ni cɛ 2 in kan maa minnu bɛ yen ka dɔn ka fɔ ni olu qualifielen bɛ moto suɲɛ na ani ka dɔn ka fɔ telefɔni suɲɛ ka dɔn ka fɔ ko olu tun bɛ ka ɲini kɔrɔlen an ka tɛgɛ dankun dɛ u kan ka nin donni kama ka dɔn ka fɔ a wulikajɔ kɛra sababu ye ka dɔn ka fɔ ka taa tɛgɛ da nin cɛ 2 ninnu kan koyi parce que b'a ka fɔ la commissariat polisi jɔ la gendarmerie ka dɔn ka fɔ ani garde nationale nin wulikajɔ in kɔni kɛra sababu ye ka dɔn ka fɔ bolifɛn caman de bɛ yen bibi na ka dɔn ka fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fourrière la nka bolifɛntigi minnu bɛ yen ka dɔn ka fɔ n'u ka bolifɛn bɛ a yɔrɔ la ka dɔn ka fɔ ni minnu ni sɛbɛn jɔnjɔn taara sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko bolifɛn y'i ta ye a ka dɔn ka fɔ i ka sɛbɛn a bɛ bɔ ka d'i ma parce que b'a ka fɔ la wulikajɔ kɔni ko a n'a to senɔ sanga ani waati ko nin baaraw na kɛ sababu ye min b'a to k'a fɔ banditisme bamakɔ a n'a da kɛrɛfɛ dugu k'a dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka sabati cogo min na fasiri filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Umaru Bari Bari ale ka sɛbɛn est-ce que ayi ɲɔgɔn fɔ ko Isu bi yɔrɔ dɔ in fan yɔrɔ min kofora Isu bi yen fan mun ye Madame Samake ale de ko ten dɛ ale bɛ to Madame Samake de ko Isu ka yen fan tɛ ko ba ye o parce que Isu ka ayi Isu bɛ siwa saba alors n'a bɛ yen nɔ il doit connaître là Isu bɛ siwa saba ka den mais c'est pas dit que ale b'a dɔn ko wɛrɛ tɛ o ayi allo Isu ye siwa saba ka den mais tɔ ninnu e b'olu fan dɛ abada i b'a fan aramu t'a de yɔrɔ n tɛ nin si yɔrɔ dɔn aramu tɛ nin si yɔrɔ Isu yarɔ nin bɛ tɔ ninnu fan aramu allo ko di voilà n tɛ nin si yɔrɔ i b'a fan n tɛ nin si yɔrɔ yɔrɔ tɛ ti bɔ nin yɔrɔ kofɔta ninnu toi tiɲɛ de sikoronin la i b'i bɔ fɔ sikoronin surakabugunin na nin yɔrɔ kofɔta ninnu i bɛ nin bɛɛ lajɛlen aramu tɛ nin yɔrɔ dɔn maa bɛ dɔn ni balo ni comme e yɛrɛ carte de presse b'i bolo o de bɛ sutura nin ko ninnu caman na aramu n tɛ nin yɔrɔ dɔn kana na nkalon na kana na kɛlɛ wuli n ka du kɔnɔna la dɛ ayiwa ayi a kaɲi Isu a kaɲi nin jayi nin waati in na mun ye Awa Gindo mun ye kadɔmuso an bɛ foli ta ni ka Awa Gindo ni ka a sɛgɛrɛ yɛlɛ bɛ ɲini ka su abu an ko ten anw ka lakanabaw de ye tiɲɛ ye n'anw ka lakanabaw nun da koko kan bandi mana kɛ cogo o cogo n'anw ka lakanabaw ɲɛ da i kan u b'i bolo da i kɔ refondation kɔni a tɛ taa nin fana kɔ dɛ n'i bɛ bɔ bandiya la bɔ a la dɛ n'i bɛ bɔ su jeliya la bɔ a la dɛ n'i ma bɔ a la ne yɛrɛ t'a dɔn an balakaw bɛ taa sɔrɔ nin jamakulu la cogo min na o yɔrɔ ye balaka taa yɔrɔ ye cɛ fana sabali sa balakaw man ka kɛ nin ko jula ye alors balakaw ka minɛ nin ko mais
ayiwa an ka tɛmɛ ala k'an sutura amina an ka dugawu de kɛ ala k'an sutura amina rabi kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara nin waati na Bakari Balayira an bɛ Bakari Balayira an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Mohamed Bokoum an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ mun ye Lamine Konta a ko bravo police malien wallahi bravo police malien bravo la gendarmerie nationale bravo la garde nationale a banna kosɛbɛ n'a ma ɲɛ ko lakana bɛ ka kɛ kɔrɔ fɛ a ka kɛ Bamakɔ fana kosɛbɛ a fɛn ninnu caman bɛ a source de Bamakɔ yan voilà a source bi yan nin o caman de bi yan wallahi bon fo ka nin de kɛ kosɛbɛ wa nin kana da u bɛ se ka bali de ka a opération labɛn don dɔ su dɔrɔn u b'a kɛ ten de koyi a man ka su da ayi u t'a su da koyi voilà ko in tɛ su da koyi c'est ça u bɛ bali k'a labɛn dɔrɔn i bɛ bali ko la dɔrɔn u y'u su a banna maa 100 awɔ lakanaba maa 100 maa 100 o wale ka cɛli la hawla alors ala f'i ka kɛ nin yɔrɔ dɔw la ye a ma ayi mais mɔgɔ bɛ minɛ cogo min na an tɛ se ka bɔ o parce que n'u taara a tɔgɔ n'u taara ngɛlɛ kɛ Dakaba awɔ taa yɔrɔ tɛ yen ayi a banna ayi da bɛɛ de bɛ sɔgɔ da bɛɛ de bɛ sɔgɔ voilà nin ka ɲi kosɛbɛ ko ni i mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ i bɛ t'i tulu kunkan nin nin ka ɲi kosɛbɛ u ka nin bolo da sanga ni waati ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'a ɲɛ ka d'a ma Abu Safinɛ Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la kunnafoni minnu n'o tun b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na ni n'o tun ye olu ye maa minnu kun sɔgɔlen ma an na bɔlɔlɔ sira fɛ foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ maa minnu fana tun bɛ yen nin waati na n'olu tun bɛ ka an lamɛn fréquence kan foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ an yɛrɛ ka musokɔrɔba n'o ye tanti VIP ye tanti Ajaratu Tarawele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ an ko ten n ko sura ta a kɛra siyɔrɔ ni dimi nka hali bi an ka dugawu kɛ an ka sabata seko ye a bɛ ɲɛ n'o tɛ surata in caman sera so ka to i tigi an yɛrɛ kɔni sera so ne sera so hali ne ma bɔ n so waati kalama ne ye n da hali ma bɔ n da waati kalama wallahi aramu ne ma dalen bɛ hali bi kaw la ayi o bɛ sunɔgɔ hali bi bɛ sunɔgɔ hali bi ala k'a ɲɛ ka d'a ma Abu Safinɛ Jara foli an b'a ta ni ka Badirisa Keyita a n'a ka cɛdenw sɛgɛrɛ kɛmɛlen don wasolo o kɔnɔ la foli bɛ lase u ma Bayaku Jalo Mori an b'a fo Surakabugu kɔnɔ la mun ye Japon foli bɛ ta ni ka Japon ka a sɛgɛrɛ ale ye moto mɛlɛkɛ ye a bɛ Surakabugu o kɔnɔ o la n'o ye Samu Kulubali ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko ala tile dankɔrɔba in an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Musa Gaku ale b'aw lamɛn mun ye Jalakɔrɔsi sugu kɔnɔ la an bɛ Gakulakaw bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na a kelen tɔgɔ la o bɔlen kɔfɛ mun ye Usman Jabate deuxième adjoint Jalakɔrɔsi mairie kɔnɔ la Jabate b'a foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an y'ale fo Ablaye Mara farada sugu kɔnɔ la an bɛ badabada foli an b'a lase a ma o bɔlen kɔfɛ mun ye Peresi Takandugu n kɔrɔkɛ bɛ yen Jinɛ Sokola la Bulaye Tarawele a n'a furumuso Mariam an bɛ foli ta ni ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ n'o ye Nura FM sugu Bukari Tarawele ka dɔn k'a fɔ an n'a foli ni tanu waati na ka Burama Tarawele k'a sɛgɛrɛ a bɛ fo a bɛ butiki kuran na an b'a fo ka waleɲuman dɔn Asan Dolo an b'a fo ka taa se Baba Kulubali ma bɛɛ lajɛlen bɛ butiki kuran na an bɛ u fo Bajan Tarawele an bɛ Safo Buguda kuranin na gafe tɛ tɛmɛ a ka waati si la Safo mairie n'an donna yen an n'a cakɛla bɛɛ lajɛlen fo a muso ni a cɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka sababu kɛ sanga ani waati gafe u sɔgɔlen bɛ an na an lamɛn foli an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bakurubaya la nin waati na n y'o de f'i ɲɛna an tɛ ɲinɛ abada an tɛ sɛgɛn mun ye anw ka kadɔmuso ni layidu n'o de ye Gafuri Awa Gindo ye Gafuri Awa Gindo mun n'a y'a fɔ n'a y'a kɛ an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Gindo ko hali bi ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye ko hali bi ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye siga t'a la Abu bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini o tɛ juma ye wa mun ye zikiri karamɔgɔ Mahamadu Adama Mayiga ale de ye Elaji Zikiri Sulemani Jara ale de y'o kalan zikiri la wa ale de ye Alasini Sali k'o kalan ale de ye Nuhu Danbele k'o kalan ɲɛ b'a zikiridala misɛnmanin fɛn fɛn na a bɛɛ lajɛlen ka karamɔgɔ de y'ale ye manager a bɛɛ nka an ka manager de bɛ to k'a dabiri anw de la aw ye dɔɔnin dun a zikiri ko in nɔ sa dɛ foyi ma dun aramu foyi ma dun fɛn tɛ ka sɔrɔ sisan o kuma mun bɛ yen jamana fana embargo bɛ zikiri kan embargo d'a ma aw kama embargo bɛ zikiri u ka embargo wuli ka bɔ aw kan u k'a wuli hali non u k'a wuli zikiridalaw fana ni embargo non mais c'est pas bon a ka c'est là o ta kɔni ala ka ɲuman bɔ a ko la Abu Safinɛ Jara ni Ala ma baasi wɛrɛ kɔni sini Mahamadu Adama Mayiga ale bɛ se kɛnɛ in kɔnɔna la yan mun ye kumasɔngɔ kalifalen don a bolo mun ye Mamadu Kulubali ni bɛɛ lajɛlen kama ko fa tun bɛ baro in kɔnɔna la nɛgɛ kɛrɛfɛ sa o tun bɛ Baba Adama Ture mɔdenkani bolo n'o de ye Yusufu Sogo ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o tun bɛ ale bolo bɔlɔlɔ la sa mun ye Mamu Kamara mɔden n'o de ye Burama Tarawele ale tun bɛ bɔlɔlɔ la ni ka fara mun ye Jibiri Jabate kan a fana n'a kunkolo misɛnnin kun sigilen bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi a bɛ foli ta ni ka Jibiri Jabate ni ka a sɛgɛrɛ kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Bukari Tarawele bete wasalaam